Bɛnkɛ Jabate ko min ye kobaw ye k'o tɛ kɛ ka caya, nka a ma kɛko kelen min kɛ, an bɛ mɛn o kan k'o lakali. Sɔgɔma in na, an da bɛ baabu min na, o ye wolomasiri 82 bilali ye ani Faransikaw ka sécurité d'État maa kelen min tun bɛ an fɛ yan, n'o ye Yann Vezilier ye. Wulikajɔ in a daminɛna kabini waati jan. Ni maa min sɔmi ka ja CEDEAO ɲɛmaa falen falen minnu kɛra k'a daminɛ Alassane Dramane Ouattara la ka na min ye Roch Marc Christian Kaboré, min ye Nigéria jamanakuntigi Tinubu ye, Maada Bio, Macky Sall, Patrice Talon, ninnu bɛɛ lajɛlen ye CEDEAO ɲɛmaaya kɛ ka kɛ n'anw ka gɛlɛya in kɔnɔna ye. Jateminɛlikɛlaw ka kɔlɔsili ye boli kɛ min kan, o ye k'a fɔ ko CEDEAO ka lajɛ laban min kɛra Sierra Leone-kaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, Faure Gnassingbé, ale de tun kan ka kɛ CEDEAO ɲɛmaa ye. Nka février kalo tɛmɛnen in na, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ale welela Faransikaw fɛ yen ka taa da jira a la ko Faure tɛna na se ka ɲɛmaaya in kɛ, ko ale k'a ta, sabula Faransi bɛ baara dɔ la bi, o wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ. O ye AES jamanaw, u n'olu bɛ se ka sɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa dulonnen don Mali la yen, o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na. Ko taa nacogo fɛ sa, o la sa, min ye Diomaye Faye ye, ale kɔni taara ka sigi CEDEAO kunna. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko wulikajɔ ni maritaba fɛn fɛn filɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma, u nana, u ye nin fɔ, u ye nin baara in kɛ, nin jɛkulu in sera an ma yan, a bɛɛ lajɛlen kun wulikajɔ kɛ kun ye fɛn kelen pe ye, o ye Faransi ka maa kelen min b'anw bolo yan, ale bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min, n'o ye Yann Vezilier ye, n'o y'u ka service de renseignement maa mafalenba ye. Faransi yɛrɛ, a ko hukumu kɔnɔna na, a ma ɲɛ min ye diɲɛ yɛrɛ seleke naani kibaruya n'o o ye service secretw ye, a n'a caman ye baara kɛ ka danganiya ɲini olu fɛ. O de la sa, min ye Irisilakaw ye, olu fana sen donna ko in na, wulikajɔ ni cɛsiri. O de la a ɲinina Alizeri fɛ, ale ka i magɛrɛ AES jamanaw la. Ale fana ye Niger sugandi, a n'o ka baara kɛ. O de la avril kalo tɛmɛnen, min ye Abdramane Tiani, ale taara Alizerikaw fɛ yen. Tiɲɛ na, kuma minnu bɛ fɔ a ye, a n'a ye bɛnkan minnu tɛgɛnɔbila, ka munumunu saalo minnu kɛ, ka taa yɔrɔ minnu lajɛ ani yɔrɔ mafalenw, ani min ɲinina a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o tɛ kelen ye. Dogo la, min bɛ fɔ, o de ye k'a jira la sa k'a fɔ ayiwa, anw bɛ wuli ka jɔ la, an bɛ baara la, a ka di an ye. Mali a filɛ nin dabolo na nin ye, n'o ye k'i ja kaki an bolo, an ka maaw sɔrɔ, maa min bɛ se k'a lamagaya. Min ye Abdramane Tiani ye, a ko a ye kuma mɛn, nka AES kɔnɔna na, taabolow bɛ yen, baaracogow bɛ yen, ale tɛna se ka o dan sago cogo si la, sabula Mali ale de ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen nun don. Nka a y'a jira sa k'a fɔ ale ni Alizeri ka balimaya ni sinjiya, nɔgɔ kɔni tɛ o la, u na o baara kɛ. Min ye laɲiniw kɛra sa, k'a jira k'a fɔ ko Faransi ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen senfɛ, jamana naani fo ka taa se duuru ma, olu bɛɛ lajɛlen bilara baara la yaasa cogo min na Mali ale bɛ se ka jinin k'a koliji la. Marɔku ka wulikajɔ, Alizeri ka wulikajɔ, Diomaye Faye ka taa fara min ye Faure Gnassingbé kan, ale ni Abdramane Tiani, nin bɛɛ lajɛlen kɛkun kun ye min ye sa, Faransi ale kalekan de ye ko ale ka jamanaden kelen kɔni tɛ se ka to kaso la maaw fɛ yen. A bɛ kɛ maaw ɲɛna kuma dɔw la k'i bɛ ka ko dɔ kɛ ko sabula ko k'a kɛ i ka t'i yɛrɛ kanu na, nka i yɛrɛ kanu ɲinitɔ, i bɛ taa bin min ye walima olu ninko dunko o sɔrɔli la. O de la min ye Diomaye Faye ye, ale sugandira ka na bila ka na. Bɛɛ lajɛlen ye min mɛn, o ye ko Mali ani Senegali ka baaraw kɛcogo. Bɛɛ ye min mɛn, o ye k'a fɔ min ye Mali ye, Senegali y'a jira k'a tɛna Mali kɔni bila fiyewu. Nka kɛrɛfɛ maa fila ye min fɔ, o ye CEDEAO ka cikan ye: a y'a lajɛ koyi, ninnu ka maa minnu b'aw bolo, aw fana ka maa minnu bɛ yen, an ka kuma ɲɔgɔnya don an ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ninnu dɔw bɛ se ka labila cogo min. Bɛn kɛra min kan, o de ye sa k'a lajɛ anw ka wolomasiri taba, wolomasiri taba minnu bɛ yen bi, n'olu bɛ bolola, olu dɔw ka se ka bila. Falaye, a dɔw minɛna kabini san 2023 san. I hakili bɛ bato binni na? Ɔhɔ, bato ataki ɲɛmaa dɔw minɛna o senfɛ. Olu bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ sɔrɔ nin ko in senfɛ. Kuma ninnu de nana caya sa, a nana ye k'a fɔ Faransi kɔni tigɛra k'a da de ko sabula olu fɛ yen, a tɛ bɛn fiyewu u ka jamanaden kelen ka to kaso la k'a sɔrɔ jamanakuntigi i sigilen don k'i sen fila da i bolo kan k'o lajɛ. Macron tɛ suna, a ti da. Wulikajɔ ni fɛɛrɛw, a y'a ka renseignement maaw bila u ka don sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa yanni ale bɛ se ka bila cogo min wa Falaye n bɛ fɛn kelen fana f'i ye yanni ka ko la o fana o ma nɔgɔn dɛ. Yanni ye israélien de ye. Faransikaw ni nansaralakaw fɛ yen Falaye, israélienw jɔyɔrɔ min bɛ olu la, o tɛ tulonkɛ ko ye. Ka tila ka nansaraya ta ka fara o kan, i m'a ye waati min na Sarkozy u ka sɔrɔdasi u ka dɔgɔtɔrɔmuso ninnu tun bɛ Libi wagati min, Sarkozy ye tulu ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan, u bɛ se ka sabula tubabuw fɛ yen Falaye, e ka fanga kɛ e ka taa k'a sɔrɔ Faransi den kelen bɛ kaso la yɔrɔ la i ma se k'a bɔ fo ka taa burujuw ban sa, o kuma fɔli tɛ dabila i nɔfɛ. O de la Sarkozy kɔni y'a lataa sira sugu bɛɛ fɛ. Bɛɛ nana ka na kuma, a tɔ nana kɛ min ye sisan sa, an yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw Falaye, u ye jate bon koyi. U y'u sigi k'u miiri k'a lajɛ est-ce que nin bɛɛ tɛ Moriba Yaw ko kelen ye. U fana fɛɛrɛ ka bon Falaye, sabula maa i hakɛ ɲinitɔ n'i ma farati, i bɛ taa don ko la ko min i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la. Fɛn o fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bi Falaye, a ɲɔgɔnna delila ka kɛ. O de la an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ nin yɔrɔ in na bi, jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo k'olu kan ka jamana ka cibaw ɲɛnabɔ, olu kan ka jamana ka magobaw ɲɛnabɔ Falaye, u ka to ka maaw ɲini, maa minnu b'a baaraw kɔnɔna na, n'olu b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ, olu ka u dɛmɛ k'u bilasira. Sɔrɔdasi 82 in, u y'o min sɔrɔ, belebele don. Nka n'an kun y'an fasa jan kaki k'a dɔn a ɲɛdɔnbaw ma kosɛbɛ, minnu b'a baara kɛcogo dɔn, anw bɛ fɛn sɔrɔ min ka ca ni ye. Sabula bi Faransi bɛ fɛ ka bolo ka bɔ nin ka bɔ a da la. Macron tɛ fɛ ka taa fanga ka bɔ fanga la pewu k'a fɔ k'ale taara ka agent renseignement in to an ka jamana kɔnɔ. Nka sisan mun de bɛna kɛ Falaye, n'a ma ɲɛ kaba ko an ka jamana kɔni an ye bɛnkan sɔrɔ an n'u cɛ nin ko in na, an k'an labɛn, an k'an labɛn wolomasiri taba daga la, an k'an labɛn jamanaden daga la, wa an k'an labɛn fana, a bɛ se ka kɛ laɲini wɛrɛw b'u bolo mun tɛ nin si ye. Ko caman bɛ yen, olu dalen don kɛrɛfɛ, olu laɲini bɛna kɛ. Bɛn sɛbɛn min n'an ka jamana ɲɛmaaw y'a dilan, u k'a lawaleyali lateliya, u ka kuma dugudenw fɛ, u ka kuma kabilatigiw fɛ, u ka fɛɛrɛw sigi sen kan min na ni yiriwali ye dugu ninnu kɔnɔna na. Baabu ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ kuma la Falaye, a ka taa kɛ kɛnɛkan kuma ye. Maa minnu bɛ n'olu bɛ degun na, maa minnu n'olu bɛ magan na, fɛɛrɛ ka sigi sen kan togodaw la, yiriwali baaraw ka daminɛ, jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko bi tiɲɛ yɛrɛ la transition a ta tɛ kuma dɔrɔn ye tuguni, waleya bɛ ka kɛ. Sabula an y'a mɛn k'a fɔ ko tile 2 in na Falaye, k'a ɲinina minisiriw fɛ ko dɔ kɛra biro kɔnɔ kuma na han, k'u ka wulikajɔ de boloda sisan. Ɔ wulikajɔ bolodali la, i y'a ye k'a fɔ Yubaba ale y'a ta Mali kɔrɔn f'a tilebin. Ɔ minisiri tɔ fana bɛɛ ni ne ɲininen n'u fɛ bi, baara min kɛlen filɛ nin ka se ka ninnu labɔ Falaye, a taa yɔrɔ janyana kojugu. I b'a ye k'a fɔ Faransi yɛrɛ ma kuma anw fɛ directement na, a ye maaw don an n'a cɛ, maa minnu bɛ yen, a dɔw yɛrɛ bɛ an tɛ se ka ban u bolo, parce que jamanaw bɛ cogo min na bi, jamanaw ka sɔrɔ n'u ka nafa n'u ka kow don dulon ɲɔgɔn na. Kunun ko n bɛ k'o de f'i ye, n ko n'i bɛ du kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ i ka wari ka ca ni bɛɛ ta ye, i ka sɔrɔ ka ca ni bɛɛ ta ye, jama bɛna girin e de nɔfɛ. Nka du fɛn bɛɛ tɛ sɔrɔ ye, du fɛn bɛɛ tɛ wari ye, du fɛn bɛɛ tɛ jama ye. Du ko dɔw ye maaninfinya ni adamadenya ni tabiya n'i ka kununko n'i ka bi ani k'i ka sini jateminɛ. Du ko dɔw y'o ye Falaye, an ka maaw y'o jateminɛ, u y'o kiimɛli kɛ, u ye baara min kɛ nin na, u kan ka fo. Min ye sɔrɔdasi 88 Falaye, o de sɔrɔla 82, olu b'u ka kɛnɛ, olu bɛ u ni na, 6 olu bɛ furakɛli la fɔlɔ Croix-Rouge maaw bolo. Donc an bɛ se ka min fɔ bi, e tɛ se k'a diya dɔn, parce que e fa tun tɛ bolo la, i den tun tɛ bolo la, i cɛ tun tɛ bolo la, i balimakɛ tun tɛ bolo la. Nka minnu ka du kɔnɔ ni olu ka mɔgɔ bilara Falaye, t'olu ɲininka. O de la i b'a dɔn k'a fɔ ko ko min filɛ nin ye, a ka fisa jamana ma, a ka fisa jamana kɔnɔdenw ma, nka a kan ka kɛ sira fana ye min b'a to bɛn ni kelenya bɛ sinsin, an yɛrɛ ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an k'a dɔn k'a fɔ ko an ye maa ye cogo min, maa tɔw fana ye maa ye o cogoya fana na.